Mbalmao aw bisimila an ka algorithmique video naaninan na. Bi an bɛna min ye an k'o ma ko opération arithmétique ani an bɛna exercice dɔ kɛ a kan walasa ka faamuyali jɔnjɔn di aw ma. N'an bɛ ka algorithmique kɛ an ka jatew n'an k'o ma ko opération arithmétique olu bɛ kɛ ni tamasiyɛn dɔw de an ko minnu ma ko opérateur. An bɛ baara kɛ ni o tamasiyɛn minnu ye olu de filɛ nin ye: plus, moins, étoile, slash, chapeau ani pourcentage. Ni tableau min filɛ nin an ka ale kɔnɔna lajɛ walasa k'an ka faamuyali latilen tamasiyɛn fɔlen ninnu kan. Plus ale b'an dɛmɛ ka addition de kɛ n'o ye fara ɲɔgɔn kan ye. Misali la ni 2 b'an bolo n'an ye 3 fara o kan o bɛ bɛn 5 ma. Moins ale b'an dɛmɛ ka soustraction de kɛ n'o ye dɔ bɔ n'a ye. Misali la 6 b'an bolo n'an ye 5 b'o la o bɛ bɛn 1 ma. Étoile b'an dɛmɛ ka multiplication de kɛ n'o ye sigiyɔrɔma hakɛya jateli. Misali la 35 b'an bolo n'an y'o sigiyɔrɔma 2 jate o bɛ bɛn 70 ma. Slash b'an dɛmɛ ka division kɛ n'o ye tilali ye. Misali la ni 100 b'an bolo n'an y'o tila mɔgɔ 5 ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ 20 sɔrɔ. O cogoya kelen na chapeau ale ye élévation à la puissance ye, a b'an dɛmɛ ka nombre puissance calculer. Ani pourcentage ale b'an dɛmɛ ka reste de la division euclidienne calculer. O tɛ dɔwɛrɛ ye division kɛlen kɔfɛ nombre min bɛ to a kɔfɛ pourcentage in b'o nombre de d'an ma. Misali la ni 10 b'an bolo n'an y'o tila mɔgɔ 2 ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ 5 sɔrɔ nka min bɛ to a kɔfɛ o ye fu ye. O fu in de bɛ bɛn an ka reste de la division euclidienne ma. Ayiwa sisan nɔ an ka taa exercice la an bɛna algorithme dɔ sɛbɛn min b'an dɛmɛ ka nombre 2 somme calculer, k'u produit calculer ani k'u différence calculer. Ani calcul kɛlen kɔfɛ algorithme kan ka résultat bɛɛ yira an na an ka écran sanfɛ. An bɛna an ka algorithme daminɛ. Toujours i bɛ fɔlɔ k'a sɛbɛn ko algorithme ani algorithme tɔgɔ ye min ye i b'o sɛbɛn ka fara a kan. Ne ka algorithme n bɛna ale wele ko OP arithmétique. O kɛlen kɔfɛ n bɛ sɔrɔ ka na n ka variable déclarer. Ne ka algorithme kɔnɔna la n mago bɛ jɔ variable 5 la. Variable nu type bɛ kɛ entier bawo ka d'a kan n bɛna opération kɛ valeur minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu valeur ye entier ye. N bɛ fɔlɔ wele ko S, ka filanan wele ko P, ka sabanan wele ko D, ka naaninan wele ko A ani ka duurunan wele ko B. Sisan n bɛ don ka algorithme kɔnɔ o donni bɛ kɛ ni débit sɛbɛnnen ye. N bɛ sɔrɔ ka na ɲini utilisateur fɛ a ka nombre 2 di yan n bɛna n ka opération arithmétique kɛ nombre 2 minnu ni ɲɔgɔn cɛ. O nombre n bɛ kelen wele ko A ka filanan wele ko B. Ni n y'o kɛ n bɛ sɔrɔ ka na A instruction de lecture don n'o ye lire A ye ani ka B fana instruction de lecture don n'o ye lire B ye. Sisan an kɛlen kɔ ka an ka opérandiw sɔrɔ n'o ye A ni B ye an bɛ se k'an ka opération arithmétique kɛ. S n'ale y'an ka variable somme ye an bɛ A plus B affecté ale la. Donc S reçoit A plus B. O cogo kelen fana na P n'ale y'an ka variable produit ye an bɛ A fois B affecté ale la. Donc P reçoit A fois B. Somme ni produit kɛlen kɔfɛ a tɔ bɛ to an ka différence de calculer sisan nɔ. Nka différence tɛ se ka calculer tant que an ma test kɛ an ka variable kan k'a dɔn fɔlɔ min ka ca ni min ye. Walasa k'o test kɛ o ka nɔgɔn an bɛ instruction conditionnelle de utiliser n'o ye si alors ye. Donc si A est supérieur à B o kɔrɔ ye n'a sɔrɔ ni A de ka ca ni B ye alors D reçoit A moins B. Sinon o kɔrɔ n'a sɔrɔ B de ka ca ni A ye D reçoit B moins A. An bɛ sɔrɔ ka fɛnsi sɛbɛn walasa ka bɔ an ka instruction conditionnelle kɔnɔ. Opération arithmétique kɛlen kɔfɛ sisan an bɛna an ka résultat bɛɛ afficher écran na. O résultat olu bɛ afficher ni an ka instruction d'écriture ye. Donc an bɛ fɔlɔ k'an ka somme afficher écran na n'o ye la somme entre A et B ale bɛ variable S kɔnɔna na. O bɔlen kɔ yen an bɛ le produit entre A et B n'o b'an ka variable P kɔnɔna na an b'o afficher écran na. O bɔlen kɔ yen an bɛ sɔrɔ ka laban k'an ka différence entre A et B k'o afficher écran na n'ale bɛ variable D kɔnɔna na. An tilalen kɔ bɛɛ la an bɛ sɔrɔ ka fɛn sɛbɛn walasa k'an ka algorithme ban pewu.